mam tu filɛ koyi toro k'i ɲɛnɛfin tun bɛ ne la ɲuman ta ɲuman segin ne y'a dɔn k'e tun bɛ na o nin diyara ne ye bi sa Sadibɔ ne furulen kanu kana jiginna koyi i b'a dɔn an tun bɛ yɔrɔ mun na réseau de tun tɛ yen o de y'a to n tun tɛ ka i sɔrɔ telefɔni na ka caya mais n b'a dɔn i y'o faamuya kɔni o tɛ foyi ye ne b'a dɔn ko n'e tun taara e ɲuman tun bɛ segin ne ma k'i sigi yirisuma la ni sagi bila so kɔnɔ ka na dumuni d'i ma baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen i da duguni sigira ok duguni kɛ merci ni t'i koliji sigi ɲɛgɛn na sanni ka tila duguni na ne furulen kanu n'i b'a dɔn e ɲɛda in kun lajɛli curiosité bɛ ne la cogoya min na i m'a dɔn fo k'i nɔrɔya ne y'o faamu ka d'a kan e t'i yɛrɛ bolo e bɛ faso lakanani de la ne b'a bɛɛ faamu o ye tiɲɛ ye n bɛ taa ji sigi i ɲɛnafin kun bɛ ne la sa n bɛ ji sigi ka na awɔ C'est d'où des zinzins? Commandant. Et allô? Le respect, mon commandant. Oui. Ah non, Meta. Non, chef Meta. Non, c'est vrai, aéroport, mais ni connaît que non, Meta. Bon, avec dans la den nous qu'on coupe c'est dans façon incladi. En façon intécla marché d'incledi. Chef, ne be don teni na domina ne kalekando de di. Ngome nini ndeli de di façon ikoina. No e chen, ne be tanga façon kuma bo. Ni ne façon ma lafia ne rete lafia. Ne kon na soka ban. Et puis ni maramu nyongoy. Donc ça va. Oui, mon commandant, ma soroy. Awo. À vos ordres. ji bɛ ɲɛgɛn na ne ko a ka di ne ka mun ne kɛ sunu fana ye bi dɛ duguni fɛn fɛn ka di ye bi ne b'o de tobi wa ko ka di ye ne b'o de kɛ jumɛn de ka di ye dɛ ne furulen kanu ɲama i ka n ka segi in taga di yan i ye segi bila so kɔnɔ awɔ a taga di yan tantɔ dɛ ne furulen kanu i ka hakɛba de bɛ ne fɛ furuɲɔgɔnya la furumuso mago b'a cɛ la waati o waati minnu na ne tɛ ka ye o waati kɔnɔna la a ka di i ye ne ni i ka fɛn caman kɛ nka ne ka temps tɛ ka n permettre dɛ ka d'a kan n ka chef bɔra ka n wele sisan ko mission wɛrɛ kalifala n na donc a tɛ ɲɛ ne ka taali kɔ u yɛrɛ kun ko n ka repos ta ko parce que ne ye san caman kɛ yen ne yɛrɛ de ko non n ko n bɛ taa bon a bɛ da n ka den ninnu kɔnɔ ko an faso in bɛna tila de a tɛ tila maa si ye ne ye ni jeli de di fasoko in na wa ne ye n kalekanw de di a la faso in a tɛ tila maa si ye donc furuɲɔgɔnya la
ne b'a fɛ ka yafa deli i fɛ. N b'a dɔn ni kuma in minɛ i tɔɔrɔ, mɛ da la k'a fɔ ko ni i cɛ kɛra surasi ye, o ye i n'a fɔ i sɔnna a ka bɔ i taya la. Bawo ni i somɔgɔ kɛra surasi de ye, o y'a bɔlen i taya la, o y'a kɛlen faso ta ye. Wa da la k'a fɔ aw minnu ye surasi musow ye, aw ye musobaw de ye, f'a ka sɔn o de ma. Kana na kasi, i y'a faamuya. M'a ɲini i fɛ dɔrɔn k'an dɛmɛ ni duwawu ye, m'o dɔrɔn de ɲini i fɛ. Kasi dabila. Kana kasi, kana kasi. Nin ko in bɛɛ bɛna ban don dɔ. A kana na ɲinɛ k'a fɔ ko i y'a mɛn aw bɛ da ka sunɔgɔ, anw ne sɔnna. Surasi dɔw de bɛ ka sɔn ka kɛlɛ kɛ yaasa aw fana bɛ se ka lafiya. N'olu banna, da bɛ aw ye sunɔgɔtaw ye dɛ. Donc a to ne ka taa nin na, m'o ɲini i fɛ. N'i ka kuma dɔn dɛ, sira b'i bolo i bɛ se ka taa. Ne furu ni kanu, n bɛ layidu kelen de ta i ye, n bɛ taa wa n bɛ segin. Ne de y'a f'i ye depuis fɔlɔ la n ko n bɛ taa, n ma segin ni yan, wa ni na fɛnɛ n bɛ taa n bɛ segin. N'o layidu ta i ye, hali n'a kɛra san 10 de, a kɛra san 20 de, ni hɔrɔnkan de d'i ma, furuɲɔgɔnya mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ, n bɛ segin. I y'a faamu? I k'o layidu tali diyara n ye. Ne fɛnɛ bɛ n sigi k'i kɔnɔ fo ka taa fɔ don min fana seginna, ne b'i ka bila la. Hali n'a kɛra san 100 de, n bɛ to yan k'i kɔnɔ. O diyara n ye, merci. I tɛ dumuni kɛ papa? Ayi non, bisiki dɔ bɛ n ka segi kɔnɔ, o bɛ n bɔ. I hakili to i yɛrɛ la, han? K'an bɛn. Ala ka se ni ɲuman ye. Amina. K'aw lakana. Amin. Salam alaikum. Salam alaikum. Babi, an ce. Ma. Barba suete. Bac futi. Manga gane manga kuru wono biya kadi. Awa kadi. Nanga sheshi ta. Awa sheshi ta. En fama sa. Fatumu kɛra. A bɛ kɛ tan? Wallahi. Hali tɛ kare kɔnɔ tugun. Sisan n ka ciw ka ca. Wallahi n ka ciw ka ca sisan. Sisan ni waritigi dɔ de kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ. A kɛlen don k'a ka foro dɔ san. Tile filɛ na an bɛ to ka taa munumunu ye. A bɛ n da ka mɔbiliw la. An bɛ taa munumunu o yɔrɔ ninnu na. O ka ɲi yɛrɛ. Mais hali sisan i yɛrɛ ɲɛ tɛ n donfiniw na. A y'a ka fini kɔrɔ dɔw ta ka di yan ko n to kɛ n bari n'olu ye. I cɛ na i ɲɛ t'a la min yɛrɛ bɛ ko t'olu dɔ dun. I parila yɛrɛ yɛrɛ. O bɛ mɔgɔ tunu kun bɔ mɛnɛ. Awɔ. Ala. Kari basi kɔni tɛ yen. Basi foyi tɛ yen. Tabarikala. Ne ko Mamutu kibaru. Mamutu? Babi Mamutu tɛ a bɛ san 2 bɔ dɛ. Cɛkola in a bɛ sɔn k'o bɔ dɔɔnin dɛ parce que don ko ne natɔ dɛ polisiw de ye ne ka moto minɛ. N yɛrɛ y'a wele telefɔni na telefɔni tɛ ka don n kamana bɛɛ ganna n ko sisan n bɛ se ka tɛmɛ yan fɛ n bɛ to ka n'a lajɛ n'a bɛ yan quoi. Ayi Mamutu tɛ yan a bɛ waati dama dama bɔ sisan. O cogo di. Sisan komi ni Mamutu tɛ yan ka ban e ye muso denmisɛnnin ye i b'a dɔn surasi ninnu ye maa minnu u mana mite ka taa n fa wɛrɛ fɛ u bɛ taa muso wɛrɛ de ta k'o to yen bon e min bɛ yan nɔ e ye muso denmisɛnnin ye sisan furu waati de fana bɛ e la i kan ka furu sisan k'i to i ka denmisɛnya kɔnɔ wa fana i bɛ se ka den sɔrɔ sisan k'i to denmisɛnya kɔnɔ ɲɔnɔ surasi ninnu ka u ka muso ko kɔni u mana mite ka taa fan o fan i bɛ taa sɔrɔ u bɛ muso wɛrɛ ta dɔrɔn u bɛ ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ fa. Bavier
ne ma perese koyi hali ni ne cɛ taara n'a ye san 100 kɛ ni ne sigilen bɛ k'a kɔnɔ n'a ma digi ne la a digi kun e la ne tɛ k'a kɔnɔ ka ban e ta kun ayi komi e ye muso denmisɛnnin de furu waati de bɛ muso fana na quoi i m'a ye furu waati de bɛ muso la e kɔni tun bɛ na don dɔ la a tun bɛ 2000 ni 3000 d'o ma i m'o fɔ o waati mun na o ye tiɲɛ ye i b'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ de tun bɛ ne na sa ne yɛrɛ nakun kun y'a yɛrɛ fɛ yen dɔrɔn n bɛ to ka n'a fɛ yen n'a bɛ yan nɔ a bɛ to k'o dɔn i ye min fɔ a bɛ to ka 2000 ni 1000 di yan sa gɛlɛya kun bɛ ne nakun yɛrɛ kun ye sa pɔsɔn ma ɲi bolo n'a sera ka dɔɔnin di yan i da bɔ ne ka cɛko la hali n'a ye san 100 kɛ n'a nana min sigi k'a kɔnɔ ne bɛna di dala ɲini sa ne b'a di i bɛ keleya o Mamudu ye cɛ duman ye koyi n ko Mamudu mɔkɛ Mamudu ko fura de la k'a ko hali ni fura Mamudu kɔ k'i b'a ɲɔni a tɛ bɛn fiyewu wa n ka armée non wa Mamudu ba ka jugu an ka jugu dɛ an jugulamɔgɔ dɛ Mamudu de ba ka k'i sen dɔw n'u tɔn kan ne b'a dɔn Mamudu ye den min ye non Mamudu ka se ka gɛlɛn wa nin gɛlɛn Mamudu bɛ nin gɛlɛn kɛ fo ka s'a dan na an ka armée ɲɔgɔnna cɛ duman Mamudu ɲɔgɔnna cɛ duman b'o la ka bila o ɲɛfɛ ne kun na de dala ɲini i y'a mɛn i bɛ sabali ne yɛrɛ bɛ taa i y'a faamu sira b'i bolo n'an sigi cɛkɔrɔba in tatɔ la dɛ a tɛ foyi la ka don musow kan dɔrɔn k'olu kuma yɛlɛma k'o di a jɛ mɔgɔw ma a bɛ min kuma yɛlɛma a b'o dɔn yan a tatɔ la ye fakasa bɛ Masar a kɛ to dɛ ne ya awɔ e de ko don an ce ama ça va ko ka ɲi alhamdulilayi non ne ba i ka ɲi i ni ce mɔgɔ ma deli ka o kuma in f'i ye ni ne tɛ dɛ n b'a mɛn ka caya hali n'i ye ka fini doncogo ye fini yɛrɛ doncogo dama bɛ ladamu ko fɔ e ye muso de ye maa b'a ŋaniya kuma bɛɛ ka o muso in ta k'o ladon i ka so k'a k'i furumuso ye n tɛna nin kuma janya a ka di n ye sisan i k'a ka so yɔrɔ yira n na n ka mɔgɔw bila u ka taa ni woro ye n tɛ tulonkɛ sira la dɛ tulonkɛ sira man di ne ye n'i ye i yɛrɛ de diyala ni ala yɛrɛ de y'i kanu don n dusukun na o kama i k'a ka yɔrɔ fɔ n ye ni n bɔla yan dɔrɔn n bɛ mɔgɔw bila u ka taa ni woro ye aw fɛ ne balimakɛ i ni ce i ka kuma diyara ne ye nka i bi hakɛ to ne furulen don ka furu cogo di awɔ ne furulen don cɛ bɛ ne bolo i bɛ se ka muso wɛrɛ ɲini k'i ka ni hakilina foyi ye k'i ka mɔgɔw bila ka to o nɔfɛ i bɛ ka ɲinɛ min kɔ ne bɛ dɔn kojugu nka kuma de ma deli ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ e cɛ bɛɛ b'e cɛ dɔn e cɛ ta la nin y'a san 2 ni dɔɔnin de y'an bɛna taa san 3 la a tɛ ka ye i b'a dɔn olu ka baara ye min ye olu bɛ mite yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ de ninnu bɛ mite ka taa yɔrɔ dɔ la dɔrɔn u bɛ taa muso dɔ ɲini dɔrɔn k'o furu k'o sigi o tɛ na ne fa n'i b'i ka kalo ka bɔ la n'i ma kun bɔ ne cɛ kan n bɛ ten ci i ɲɛ kan e k'e lajɛ bɛɛ o mun de bɛ se e ma o bɛ e ɲɛ sira la wa hali n'a y'o kɛ ne cɛ de don wa i bɛ ka kuma min fɔ n tɛ fɛ k'a ɲɔgɔn 2 bɔtɔ i da kɔnɔ e sigi bɛ ka n ka kuma faamu wa kuma lankolon jɔlen lajɛ bɛɛ i bɛ ka nin kalo kan fɔ ni ne cɛ jɔra e cɛ kelen ne cɛ kelen i bɛ sɔn ka ni manamanakan fɔ wa a t'i kuru k'i da kun ka tɛmɛ n'a ye e t'a dɔn k'i ye dangala de ta kuma walahi cɛ wari tɛ kuma mɔgɔ ka kuma koyi ni ala ni kira sɔnn'a ma e bɛ tila k'i suma k'i bɛn ne ka damada ye hali mɔgɔ t'a f'i ye ni ne m'e furu k'e ladon n ka so e k'a fɔ ne tɛ e tɛ ne dɔn nka yan sigida mɔgɔw bɛ ne dɔn an tile ba awan tile ba ne yɛrɛ tun mago bɛ e la
o ka di yan awɔ a ka di ba n tulo b'i la komi nin y'a wagati san dama dama ye mamutu voyagelen don ne t'a la k'a sɔrɔ ne t'u nalen don i ma ni n bɛ wari dɔ sɔrɔ i bolo ka taa fɛn misɛnninw san ka bila so kɔnɔ dumuni misɛnninw ani i mago bɛ fɛn mun na komi a mɛnna a tɛ ka na n t'a dɔn n'a bɛ réseau la n'a tɛ réseau la. D'accord. Fatim i b'a dɔn ni ne ye e ye waati o waati ne bɛ content ka d'a kan ala ye e garijɛgɛ dɔ cɛ la cɛ min sɔnna ka ni di jamana ye debi ni ne denkɛ donna tenni na don min na fo bi i b'a dɔn ne kun kɔrɔtalen don wa n kunna wololen don n'i y'a ye anw bɛ daga sunɔgɔ la bi ala ni an ka jamana finitigilakaw sababuya ne ye den mamutu ani mali jamana finitigilaka bɛɛ lajɛlen ne bɛ dugawu k'u ye su n bɛ dugawu k'u ye tile minnu fana bɛ tugu sitɛriniw nɔfɛ walasa an bɛ se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la n bɛ dugawu k'u ye minnu fana banna kɛlɛ in kɔnɔna na n bɛ dugawu kɛ ala k'u dayɔrɔ nɛɛma k'u fara silamɛsiw kan i b'a dɔn ɲɛnamaya ye fɛn dɔ ye fo dɔ ka sɔn k'a ni di dɔ kama n'i y'a ye bi anw bɛ sunɔgɔ ka lafiya cɛ dɔw de sɔnna muso dɔw de sɔnna ka taa kungo kɔnɔ minɔgɔ jugu kɔngɔ jugu siɲɛna jugu sa jugu ani bunali juguw cɛla n'o tigilamɔgɔ kɛra ne burankɛ ye vraiment ne bɛ content kojugu i b'a dɔn hadamadenya filɛ nin ye a ka nɔgɔ i n'a fɔ a ka gɛlɛn o de la ne ye e ye sanga n'a ka waati ne bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ n bɛ se ka n waso n fadenw cɛla i jija cogoya bɛɛ lajɛlen la i k'i muɲu i k'i cɛ makɔnɔ ala y'i sɔn cɛbakɔrɔ de la he an ka jamana armée bɛ baara la koyi bilahi an ka jamana faamaw bɛ baara la yɛrɛ yɛrɛ de wariko kuma in o tɛ problème ye nka mun kɔni ka di ne ye kana n'a fɔ k'i bɛ wari ɲini i cɛ bolo a bɛ se ka kɛ u bɛ mission na téléphone tɛ sɔrɔ réseau la u degulen don wa olu ka wari sɔrɔ ye kalo sara ni kalo sara de ye ni mago jɔra wari la n'a fɔ n ye n bɛ n seko k'i ye i y'a faamuya wala i ka kuma bɛɛ faamu i y'a faamu komi a yɛrɛ tatɔ ye layiru ta ye k'ali n'a kɛra san 100 nin kɔfɛ k'a bɛ segin ka na n dalen b'a la fana a bɛ na a bɛ segin cɛbakɔrɔw don u bɛ segin kana jɔrɔ y'a mɛn foyi ta t'i minɛ ayiwa ni minɛ lala ni bɛ dɔɔnin bɔ ban cayara dɛ ayi n ko ne den de y'i ye wa i tilala ka furu cɛ min ma o ye cɛ de ye cɛ min bɛ k'a to ne bɛ ka sunɔgɔ lafiya la su ani tile n ka so kɔnɔ olu sara tɛ ne bolo cogo min na wa e sara tɛ ne bolo sɔrɔsi musow bɛ baara la dɛ mɔgɔ minnu bɛ sɔn k'u sigi k'u cɛw kɔnɔ san kalo 12 ka muso tɔw n'u cɛ lajɛ u tɛ dimi u tɛ tɔɔrɔ wa n'u cɛ nana u bɛ tila k'u cɛ bɛrɛbɛrɛ bilahi aw ye diɲɛ musoba dɔw ye i ye ne den ye dɛ wa o t'a bali n ka nin f'i ye i hakili to i yɛrɛ la i ni ce ba awɔ ala ka caman bila an na n bɛna maa fɛ gabuguda la fɔlɔ baasi t'a la n bɛ min kɔni f'i ye o kɔfɛ kana to i ka hɔrɔnya ka tila i la kana to i danbe ka tila i la nin bɛɛ bɛ ban a y'a faamu n'ala sɔnna n bɛna fɔlɔ awɔ ma Anula. Fatim. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Baasi foyi tɛ yen nɔ. A kɛra fama ye dɛ. Walayi ma a kɛra o ye koyi. O kumana an bɛ kɛlɛ la de. Ayi kɛlɛ tun tɛ. Ci de tun cayara o de kama n famana ka na bɔ o la. Ka fama an ma ta. Awɔ. Hali ka na bɔ i fa ni ba la dɔɔnin. Ci dɔ yɛrɛ tun bɛ ni ba cɛ n tun nana o de la. N bura an ka kibaru. Ma depuis a taara voyage la a ma segin fɔlɔ koyi. Komi n'a taara o san jan tɛmɛnen na. Awɔ. E dun m'o fɔ ne ɲɛna. Ma. Ne yɛrɛ bolo n ko an nana sa o. Ayi a ma na fɔlɔ. Denmuso ne dun mago bɛ mɔden na dɛ. N'a fɔra furu san joli hali bi aw ma den sɔrɔ e ni fɛn o fɛn furula den 2 ni 3 b'olu bolo e ma kelen sɔrɔ fɔlɔ e dɔgɔnin minnu furula e kɔ olu denw b'olu bolo e ka ɲɔgɔnna dɔw denmuso bɛ ɲini ka se furu hali bi e ma den sɔrɔ fɔlɔ
a k'a lajɛ ten dɛ tiɲɛ ye n bɛ taa fɛn na ye mɛ a k'a hakili to i fɛnɛ na dɛ. Ma ne ye ka kuma in bɛɛ faamu koyi nka ne cɛ filɛ nin ye kɔni b'a dɔn a t'a yɛrɛ bolo baara la olu bɛ fasow lakanani de la n'a cunnu ka kuma o kuma u bɛ taa baara la mɛ ni hakili to a la n'a nana zen a tɛ taa n'a ma den sɔrɔ n'ala sɔnn'a ma. n'a ma ko lajɛ ten a fɛnɛ mɛnna dɛ a n'a mana nana fɔ k'i bɛ faso ka baara la cogo o cogo. ma i fɛnɛ k'a faamu ni a fɛnɛ hakili ma ye sa nɔgɔ dɔɔni dɛ. i tɛna k'i dɛmɛ awɔ sani n ka taa so a to n ka dɔɔni kɛ. ayisa a to n k'a kɛ sani n ka taa n bɛ ninnu bɛɛ kɛ siɲɛ kelen. tiɲɛ na o na diya ye n'a m'a lajɛ ten a mɛnna ten dɛ n'a nana i ka kuma fɛ a ka mɛn a dɔn dɛ ale mana na para a bɛ taa n'a nana para a bɛ taa n'ala sɔnna ale yɛrɛ tɛ kalo kelen kɛ yan nɔ. n'a nana n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna n'a ma mɛn a dɔɔni ka kalo damadɔ kɛ o fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ. n'ala sɔnna e mana na e dan ye tile 15 tile 22 e bɛ taa san 2 ni san 3 kɛ o fɛnɛ tɛ ko bɛnda ye dɛ. ma faamu ni hakili ye sa u k'a lajɛ dɔɔni u bɛ faso ka baara la an ka dugawu k'u ye dɔrɔn ala k'u lakana. amina ala ka na n'u ɲuman ye amina u ka n'a ɲuman sɔrɔ amina yarabi ala ka se d'u ma amina ala ka dugawu minɛ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ance. Aba. Basi. Labe. Basi. Alhamdulillah. Aba. Ance. Ara cogo di? E tɛ ne dɔn sigida in na nka ne b'i dɔn kosɛbɛ o togoya la n ye n sigi ka n ka jateminɛw kɛ n ye fɛn dɔ ye aw fɛ yan min diyara n ye kosɛbɛ. Ndenkɛ o dun ye fɛn jumɛn ye? n ye aw denmuso dɔ ye yan min diyara n ye o kama n yɛrɛ ko n ko n bɛ boli ka na a ko ɲɛɲini joona ka na sira lafilɛ n'a y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na o la mana ta n bɛ n teliya ka mɔgɔw ɲini olu kana a furɔ sira taama cogo min na a ko bɛ se ka kɛ teliya la nka n bɛ min fɔ aw ye a kana jɔrɔ n'a y'a sɔrɔ wari de b'a dilan fɛn o fɛn kan ka bɔ a la a kana siran ka a fɔ n ye n jɔlen b'a bɛɛ kan maa bɛɛ ɲɛnabɔ cogo min na ko in bɛ se ka dilan. D'accord n'i ka kuma mɛn n denkɛ ne ma denmuso 2 sɔrɔ koyi denmuso 1 pewu de bɛ ne bolo wa o yɛrɛ furulen a bɛ san 5 san 6 bɔ wa o b'a cɛla la o di e ma fili i taa yɔrɔ la kɔni. I bɛ ka o denmuso 1 min fɔ dɛ o denmuso in yɛrɛ de ko don. Est-ce que e kunkolo ka ɲi o kumana furu bɛ siri furu kan wa? Ne fa ne y'a mɛn ko a denmuso in cɛ min b'a bolo cɛ in tɛ mɔgɔ jɔlen ye ko cɛ in bɛ boliboli la yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko an bɛ waati min yɛrɛ la i b'a fɔ sisan ko cɛ in tununnen don maa si t'a kibaruya dɔn n'a ma ɲɛ ko b'o cogoya la muso dun filɛ nin ye muso kɔrɔ ka teli o de kama ne bolila ka na teliya la san'a ka to a yɛrɛ ma a kana na kɔrɔ k'a tiɲɛ donc ne bɛ na teliya la an ka se k'a ko dilan ne k'a ta a kana na tiɲɛ. Auzubillahi mina shaitani rajim. An denkɛ ne dunanya yɔrɔ kunna ne tun bɛ nɛ tigɛ fɔ a jama yɔrɔ. Cogo di tan? Parce que ne t'a dɔn maanifin kɛnɛbaatɔ bɛ sɔn ka na nin kuma na sugu fɔ cogo min na a bɛ n'a fɔ e tɛ maakɔrɔba bonya. I ɲɛ bɛ ne denmuso in a cɛ min na n'i bɛ k'a fɔ k'o bolilen don a ma boli ne denmuso cɛ ye sɔrɔsi de ye e filɛ lafiya k'o ka jɛ kuma lankolon fɔ ni yaala piripara minnu na dɛ cɛ dɔw ni musoba dɔw de sina k'u ni di jamana ye sa jugu ni bundali jugu cɛla kungo kɔnɔ walasa anw bɛ se ka lafiya cogo min na ka tugu sitɛriniw kɔ ka na ni isansi ye an ka jamana kɔnɔ walasa anw bɛ se ka lafiya cogo min na wa ne denmuso furulen don o cɛbakɔrɔ dɔ de ma o dusukolotigi dɔ de ma o nitigi dɔ de ma cɛ min ma sɔn a ka cɛya bafu ye e filɛ ka manamana ko min kɛ o ɲɔgɔnna la wa i tɛ min kalama n b'o f'i ye ne denmuso cɛ ma boli
wa a ti boli ka d'a ka cɛbakɔrɔ ti boli ɲɛdɔn a bɛ k'a ni de di walasa anw ka se ka kisi an ka lafiya sɔrɔ cogo min na n'a sɔrɔla maaw ta mɛn manamanakan min f'i ye i fililen don ne denmuso cɛ ti boli n'o ye ne burankɛ ye wa désormais ne ti fɛ i ka na n ka so kɔnɔ nin ɲɔgɔnna manamanakan yɔrɔ la ayi ne de m'a faamu e yɛrɛ filɛ ka kuma min fɔ ne y'a dɔn san de k'a fɔ ko sɔrɔdasi don ne kun tɛ nin bɛɛ dɔn a la o ne tɛmɛtɔ de ye kuma in palon-palontɔ mɛn mɔgɔw da ko maa min de don a tɛ sigi yɔrɔ kelen ko a bɛ boliboli la o kama ne ko n ko sani ale k'a to boliboli la den kana na to ten a ka tiɲɛ ne bolila n ko n bɛ na ka se ka na ɲini furu la ne ta y'o dɔrɔn de ye sinon e filɛ ka min fɔ ne kun t'o dɔn a la dɛ. sisan kɔni n y'i faamuya sisan awɔ a bɛ n'a fɔ e tun b'a faamu de nka sisan i y'a faamuya kana maanifinw lamɛn n'i ye bi mɔgɔ lamɛn i bɛ fili kojugu sinon yeɲɛna min bɛ e la mɔgɔ ɲɛnamaya ɲɛda de bɛ e kun nka ka taa ye kuma min bɛ ka bɔ i da kɔnɔ mɔgɔ lankolonya kuma don o balila n na kosɛbɛ n'i ye nin ɲɔgɔnna kuma nasuguw mɛn sani ka wuli ka taa ten a ka kan i k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na wa n bɛ se ka ladilikan min fana f'i ye i ye denmisɛnnin ye i t'o ɲɛdɔn hali ni ne ta in tɛ n'i bɛ fɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka taa denmuso ɲini furu la e yɛrɛ tɛ wuli k'i bɛ taa o fa ɲininka i bɛ jeliba ci walima i bɛ maa ɲɛnama wɛrɛ ɲini mun tɛ e ye o bɛ t'i ka furuko kuma fɔ nka ni e yɛrɛ wulila ka taa se muso somɔgɔw ma k'e bɛna muso ɲini debi ye u bɛ tigɛ i la o b'a yira k'a fɔ i tɛ maa ɲɛnama ye f'i k'a dɔn k'a fɔ ko wari tɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen san wari bɛ se ka ni dungɔ de sɔrɔ mɛ wari tɛ ni sɔrɔ. ne fa ne y'i ka kuma faamu ne kun nana min f'i ye o kun y'o de ye ne y'i ka kuma faamu ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. sira b'i bolo ala ka wula yɛrɛ. salamu aleykum kulubali kulubali tɛ yan. naam. Babe. an cɛ. Kɔri baasi la? Somɔgɔw. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Alhamdulilayi. E fɛ ne fɛ yan bi o ka di? A ka di kojugu kulubali. Bisimila. Komi a ma juguya. I denmuso ka ko de don. Waritigiba dɔ de bolo don i denmuso nɔfɛ. Ka di ne n ka denmuso in d'o ma furu la. E yɛrɛ denmuso tɛ o. Ne yɛrɛ fana den de don. Mais ya ne nana bonya de kan o ye ko n'a kojugu ɲɔnɛ n'a ka di ne ye ne bɛ se ka denmuso in don furu la e yɛrɛ se foyi t'a la. Ne se b'a la dɛ ne se t'a la cogo di Babe sigida in na i b'a dɔn bɛɛ bɛn n'i ka maalankolonya kan i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka nin dugu in kɔnɔ e de tɔgɔ bɛ bɛɛ da tellement que i tɛ ko ɲɛnama kɛ e y'o ye n'i bɛ mɔgɔw fɛ yen ni baniko ci t'i da denkuliko ci kɔɲɔ ci bi ta ye ko ka ne denmuso o tuma e t'a kalama k'a fɔ ko cɛ b'a bolo wa Babe cɛ i kunkolo kɔrɔbara ko nasugu dɔw ma sa i yɛrɛ bonya sa hali lagalagatɔ fatɔ bɛ sɔn nin ɲɔgɔnna kuma qualité ma cogo di kɔri cɛ min bɔra ne fɛ yen o de m'i bila nin ko in na dɛ. Ayi o tɛ dɛ nin ye waritigiba dɔ de ye wa wari min bɛ nin kunna n'o ma se nin ka nafolo ko da dɔn n'i ye denmuso di nin ma ka ban dɔrɔn e ka hɛrɛ o bɛɛ lajɛlen latigɛ la wa ne fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ a senfɛ. O tuma o mana sɔrɔ ne balolen don wa sani o waritigi kana ne balolen ta ne ye cogo ma ɲa. Mɔgɔ ka ko tɛ kelen ye koyi. Bon ne tɛ wari kama mɔgɔ ka ko ye kelen tɛ dɛ n'i ba manamana kan fɔlɔ i b'a kunta ka bɔ n kan ne banko ani ne sɔnko e b'a dɔn ni ne ma miiri k'a fɔ ko e y'an ka dugu in mɔgɔ dɔ ye bilahi n tun bɛ cili da e ka bi hali garange tun t'a da bawolo kan. Kan'o kɛ koyi kan'o kɛ i b'a dɔn mɔgɔninfin mana kɛ cogo o cogo hakili b'u kɛ ɲɔgɔn kɔ ne b'e dɔn kojugu nka i bɛ n lamɛn fɔlɔ i denmuso in halisa ne b'i deli an k'a di nin waritigi bɛɛ ma o de ka ko de ka di ne ye. Babe e b'a dɔn k'a fɔ ne denmuso ye cɛ min kɔni i b'a dɔn ko a cɛ ye sɔrɔdasi de ye n'a bɔra nin kalama n'a ma mugu ci la i k'a fɔ ma ko tu i tɛ sabali ne ko bi aw bi mɔgɔninfin munna aw bɛ tan de dɛ den furula cɛ min ma tentigi don e filɛ yaalanilankolon min ni manamana kan fɔ min na n ko ale de sɔnna k'a ni da a bɛ jamana kungo kɔnɔ walasa k'an kisi
aw b'a fɔ cogo di k'a b'a muso minɛ a la muso sɔnna k'a ku aw ta kun ye mun de ye cɛ a ye sabali sa ne y'a faamu hali k'i yɛrɛ bonya ko nasugu dɔw ma quoi walahi bilahi i b'a dɔn dɛ ne y'i sen ka so kɔnɔ nin kuma na tuguni ne m'i kun ji i ka tigɛ na hɔrɔnya la ayi a ma s'o ma dɛ sabali ne b'a dɔn e ye laluma de ye e tɛ fɛn kalama n tɛ malo baliya dɛ n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i ka lalumaya ani i ka fɛn ka n'i kɔni b'i denmuso di nin ma i ka lalumaya dɔ bɛ bɔ a la ne kun n'a dɔn nin f'i ɲɛna i bɛ yafa ma ne taara bilahi ala ka hakilina ɲuman di e ye laluma de ye koyi i lagalagatɔ in ka to yen ne t'ale filɛ ala ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye ka hakili ɲuman d'i ma kulubali Est-ce que c'est ici, non? Non, si je ne me trompe pas, il y en a d'autres. Coco? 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 Ah, ouais, non, ça tombe bien. C'est ici. Vous ne pas attendre. I know, basi foite. Nye yoro ini kaseka yoro yi. Odongo kuma inde do alsa. Ni ne ye faamu sisan e y'a dɔn de ko ne cɛ tɛ yen o de kama e kariyara ka don nin du in kɔnɔ o tɛ yan mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ don dɛ ko ni jakuma tɛ yen dɔrɔn ɲinɛ bɛ pan ka wolo k'i k'a sagona bɛɛ la non o tɛ n'i y'a ye ne bɛ ka nin munumunuba in bɛɛ kɛ ka na nin kuma na ko in ka di ne ye n k'a kɛ sɛbɛ sira de kan wa ne yɛrɛ y'a ɲini cogo bɛɛ la ka se ka se i fa ma ni fa sigila ka kuma ale y'a yira n na ko furu tɛ se ka sigi furu kan ko n'o tɛ ko e ka furu ne ma k'o ka d'a ye kosɛbɛ donc o b'a yira ko in t'i fa ka kanda la bilen ni ballon bɛ e de ka kanda la i k'a valider dɔrɔn ko ka sin ka ɲɛnabɔ ten a bɛ i n'a fɔ ne ye kuma min fɔ e ɲɛna a donnen kulo la a bɔra yan ne ye mun de fɔ e ɲɛna n m'a f'i ye n ka ni n cɛ ye san 20 kɛ n bɛ sigi k'a kɔnɔ ne m'o de f'i ye a bɛ i n'a fɔ e tɛ kuma mɛn dɛ i t'i jɔ ne ka cɛ f'i ye ala ma ne da cɛ dɔgɔya kama wa ne tɛ sɔn cɛ dalaminɛ ma mais e kama ne bɛ na n sugu yira e la ne ye den sugu min ye fa de bɛ na wuli e la n'i seginna nin fila kan n'i ye nin ɲɔgɔn fila dafa ka bɔ kɛnɛ ma k'i pan karew kunna ka na don k'i jɔ ne ka da la ko furuko kuma yɛrɛ sigidalamɔgɔw bɛ sɔn ka tigɛ ne la a don ka da kan u bɛna fasi kura dɔ ye ne la u ma deli ka fɛn min ye ne la n bɛna o de yira e la mɔgɔlankolon jɔlen lajɛ ba in nin bɛɛ ye ne de ko ye quoi i ka se n ka da la ka tɛmɛ ne na min yira i la i bɛ n'a dɔn i bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ n'u tɛ digi ne la quoi ka da kan mɔgɔ ko min ka di ye n'i taala o la ni fɛn fɔli ma i kan k'a kun n'i ye mɔgɔ ye ka dɛsɛ ka ko kun dɔrɔn se k'a taala min kama o man d'a ye ne bɛ fɛ ka se niveau min e mana fɛn fɛn fɔ ne b'a bɛɛ kun nka ne nakun ye min ye o ka se ka ɲɛnabɔ dɔrɔn i b'a dɔn ye mɔgɔlankolon de ne yɛrɛ bɛ ka n jogin i ka kuma la a bɛ ka ne énergie cogo min na ne de b'a dɔn o ɲuman ye min ye ne ka don so kɔnɔ o nafa bɛ ne kan ka tɛmɛ k'an jɔgɔ e mɔgɔlankolon natankolon ka kumakan na mɛn pa. Non, ça devient sérieux là. Tu vas donc quoi? Fantanden yɛrɛ de dɛmɛ man di quoi. Tu bɛ ni tiriki-toroko la min fɛ k'i dɛmɛ k'i bɔ nin tiriki-toroko la dɔrɔn i bɛ na i bɛ nin de fɔ. Mais n y'a mɛn n tɛ se yan bilen. Nka ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn. Je sais ce que je dois faire. E Bavier e bɛ pɛrɛn-pɛrɛn la mun bɛ yen mun kɛra Bavier lagalagatɔ ye ne mana sisan ko fɔ an k'an denmuso de bɔ o ka furu la k'o di waritigi dɔ ma est-ce que Bavier kunkolo yɛrɛ ka kɛnɛ fɔlɔ wa a kunkolo ka kɛnɛ cogo di foyi t'a la e b'a dɔn Bavier ye natalamɔgɔ ye dugu in kɔnɔ a tɛ foyi la nata kɔ i b'a sɔrɔ a kɛ mɛ ka waritigi dɔ o ɲɛ bɔlen don an denmuso fɛ a b'a fɔ ko o ka wari dɔɔni d'a ma k'a b'o fa dɔn k'a bɛna o furu dilan Bavier nakun y'o dɔrɔn de ye
o bɛna wari min d'a ma dɛ wa i b'a sɔrɔ yɛrɛ a kɛ mɛ k'a fɔ ɲɛna k'a tɛ furu la yɛrɛ e tɛ Bafiye dɔn wa n'a sɔrɔla nin de y'a ka métier kɔni ye n'a donna ne ka du kɔnɔ nin kuma na diɲɛ don o don ne m'a kun ji a bɛ sibiri dan ku la ne bɛ taa baarayɔrɔ la i jɔyɔrɔ la dɛ ayi nin to ma Ala ka segin ni ɲuman Amina Salaamaaleykum. Waalaikum salam. Bafiye. Tiɲɛ ne sigilen mɛnna k'i kɔnɔ yan dɛ. N bɛ ci na n bɛ la ka ci la ɲɛɲini quoi mais ala yɛrɛ de ma se k'i bɛn ni bira ɲɛnama de ye quoi i b'a dɔn dɛ birankɛ nalolen don kojugu farikolo min b'a kan n'o nalo variko da don. O tuma a ye mun fɔ a ko la. A ma fɛn fɔ nka ne t'o bɛɛ fɔ i ɲɛna i bɛ taa ni dɔ di yan tile filɛ na n b'a ko kan n b'a ko ɲɛɲini ɲɛ o ɲɛ mana bɔ a la n b'o f'i ɲɛna quoi. Bafiye n'i y'a ye ne bila i ka taa ko in ɲɛɲini a ka di ne a ka kɛ teliya de kɔnɔna na o de kama ne ye bila n ka taa ɲɛɲini a ye min fɛ ne bɛ fɛ k'o de dɔn o la n ka ko kɛtaw dɔn quoi. Sisan i bɛ tile filɛ na yan i b'o di yan n b'a ɲɛɲini a ɲɛ kɔni mana kɛ cogo o cogo n bɛ jaabi jɔnjɔn n b'o d'i ma quoi komi ne fɔra ko sisan a bɛ n'a fɔ ne taara sɔrɔ a dusu bɔlen don dɔɔnin quoi o de kama an fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔɔnin. Bafiye mais n bɛ cɛ min dɔn n bɛ cɛ dɔn kojugu ni ne kɔni taara zen a man kan k'a bɛ ban ne bolo quoi. Bafiye munumunu man di ne ye ko in na ne y'i bila ka taa i n'a bɛnna min kan a ye min fɔ e da ye k'o fɔ ne ye e k'i sen bɔ a tɔ la dɔrɔn. E ka tile filanan de wa ne m'a fɔ k'e ka tile filanan di yan cɛ min don ne tɛ dɛsɛ a la fiyewu o mana taa kuma fɛ zen a bɛ jaabi min di yan dɔrɔn n b'o f'i ɲɛna. N ye faamu. Nin minɛ e k'o k'i ka worosɔngɔ ye ne b'a dɔn ne kan ka min kɛ. N y'a faamu ne bɛna fɔlɔ. An la an ce aba ne balimamuso e de ye Fatimu ya e de ye Mamutu furumuso ya ko ka n'a f'i ye ko Ala ye Mamutu ka kalifa minɛ a la bi jumɛn kana dimi nin ye nisɔndiya ko de ye ka d'a kan i cɛ farala cɛbaw kan i cɛ farala Sunjata siw kan i cɛ farala mɔgɔbaw kan ka d'a kan ale sara k'a to faso kumabɔyɔrɔ de la ani binna ka sɔrɔ a bɛ ka jamana de kumabɔ wa a binna jamana kɛlɛba dɔw de la tiɲɛ don nin wagati ma nɔgɔ bari i bɛna miiri a la kosɛbɛ nka i kan k'a bila i kunna k'a fɔ k'i cɛ ye cɛfari de ye ko cɛfari de don wa damɔzɔn bɔnzɔn mɔw don ko ka n'a f'i ye ne balimamuso saki min filɛ nin ye a ka finiw de b'a kɔnɔ a n'a ka samaraw an bɛ dugawu de k'a ye sisan Ala k'a dayɔrɔ suma Ala k'a fara silamɛsiw kan o tɛ se ka kɛ Mamutu ma sa Mamutu ye layiru di ne ma k'a bɛ taa a bɛ tila ka segin ka na Mamutu ma sa Ala Fatimu Fatimu kana kasi sa i cɛ ye cɛba de ye wa mɔgɔba de don a sara fasoko de la o kan ka kɛ nisɔndiya ko de ye i bɛ dugawu de kɛ sa
Tentigi minnu bɛ yen n'u bɛ ka faso kuma bɔ an bɛ dugawu k'u ye ala k'u bɛɛ m'an kɔrɔ. tɛ fɛ k'i lamɛn mamutu ma sa. Fatimu Fatimu. Ijo ka sunda ka di. Ijo. Ma. Mugara. Mume. Ma ne ma osara. Ke ma ko sa mugara la. Mugara. Mun de bɛ yan nɔ? Fatimu. Ba ne kulo bɛ na. Mun de kɛra? Ba i tɛ kuma wa i bɛna faga. Mun kɛra? Ba ko mun kɛra? Ko mamutu tɛna. Ko jumɛn? E ko mun kɛra? Surasi dɔw de nana so kana fɔ ne ɲɛna ko ne cɛ tora kɛlɛ la. Jɔfɛ bɛ dafɛ ye koyi. Ala e sɔnna ka bidonya yira ne denmuso la. Jabaru masa anw ye mun kɛ Ala la. Fatimu, e m'u ka somɔgɔw wele k'a lajɛ n'a sɔrɔ kuma ye tiɲɛ ye fɔlɔ wa? Ba somɔgɔw ko tɛ na ni surasiw nan'i fɛ yen ka ban ka ci fɔ a y'a bannen de. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Mamutu tun ye cɛba ye. Nin den ka kɛnɛ nin na sa dɛ. Nka i bolo da i dusu kan i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye. N'i ma ba nali ma i tɛ se ka ba taali ma. I cɛ ye cɛbaw dɔ de ye koyi wa e cɛ farala su kumabaw kan bari a ni tora fasoko la. Cɛ o cɛ ni tora fasoko la o y'i faralen sidisuw kan. Nin waati tɛ e ka dusukasi waati ye. E kan ka dugawu de k'a ye sisan i kɔntanlen i siwalen ka d'a kan Ala ye e cɛ fara cɛbaw kan. I da de diɲɛ ye waati ko de an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ka fara silamɛsuw kan k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. Ami yarabi. Lamɛn ka so kɔnɔ. Miiriya don wa siko don wa ayi
kosɛbɛ wakati an denmuso ka ko de don awɔ ala ye a cɛ min di dɔgɔya a bɛ waatinin bɔ kalo caman tɛmɛna sa o bɛ cogo min na sisan e yɛrɛ b'a dɔn ka muso ta muso min ye furu dɔ kɛ ka n'a bila du kɔnɔ ten waatiw ka tɛmɛ a ka ten n'an ma cogoya wɛrɛ ɲini a laban kana na don ku la n si tɛ ko min na o hukumu na sisan ne ye hakilina min sɔrɔ i b'a ɲininka n'a sɔrɔla cɛ dɔ b'a bolo a kɛn bɛ ka kan di mun ma a ka n'o cɛ yira n na ni cɛ yɛrɛ fana t'a bolo o kɛn bɛ ka kan di mun ma n bɛna cɛ d'a ma ka d'a kan a tɛ se ka to du kɔnɔ yan nin cogo la. Kulubali e denmuso de tɛ wa? Ne denmuso don. Fɔlɔ e y'a don furu dɔ in na a ma kuma o na Zena ta kɔni na kɔni kan k'i jija a ka na ni cɛ ye min ka d'a yɛrɛ ye a n'o ka furu ka se ka dilan fɔlɔ e y'a don a dingɔ ta la o ye furu fɔlɔ ye mɛ Zena ta la a balikuya la i man ka a ta k'i b'a don jagoya furu da la furu in ma d'a ye an b'a ɲininka de furu min ka d'a ye n'a ni cɛ dɔ k'a bɛ ɲɔgɔn bolo a ka na n'o ye furu ko ka e fɛ n'a kɔni nana ne y'a ci mɛ n'a nana m'a ɲininka n'a sɔrɔ cɛ dɔ b'a bolo mɛ man ka furuko in girin-girin dɛ i ye fɔlɔ la ta girin-girin k'a di cɛ ma ten Zena ta in man k'o girin dɛ. Jɛnabu ne tulo b'i la. E de bɛ ka ne mara so kɔnɔ yan wa ou bien ne de bɛ k'e mara ne y'i wele de ka hakilina f'i ye n'a kun ka di n bɛ se k'a ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ m'i da don a la yɛrɛ n y'a furu diyagoya la n m'a furu diyagoya la e tɛna o fɔ ne ye o ne tɛ denmisɛnnin wɛrɛ k'i bɛna sigi k'i bɛna o ziiri ninnu kala ne kɔrɔ ne filɛ k'o de fɔ o ye n k'i k'a ɲininka n'a sɔrɔla a kɛn bɛ ka kan di cɛ dɔ ma o ye bɛɛ ye bonya de ye o ka d'a kan n tɛ fɛ k'a forcer ka don ko la ko min man di a ye o de kama n k'i k'a ɲininka n'a nana a ɲininka ni cɛ t'a bolo n bɛ cɛ d'a ma i wele kun y'o de i bɛ se ka taa. muso ninnu yɛrɛ ka ko ala. Salamu alaikum Kulubali. Wa alaikum salam. An cɛ. Babi. A bɛ di. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Alhamdulilayi. I ka kow bɛɛ ka ɲi. Dɔɔni. Baasi t'i la. Bi kɔni baasi foyi tɛ n na. O ɲɛna. Komi n yɛrɛ tɛmɛtɔ don. N kan ka taa ci la. N ye n kun bila du donda la. N bɛ sigilen la i ka du kɛnɛ kelen. N ko n bɛ to ka foli k'i la. Kɔri baasi kɔni t'i la. Non baasi tɛ yen. Tabarikala. O diyara n ye. Sisan. Komi n yɛrɛ tɛmɛtɔ la don. N ko n bɛ don n bɛ foli k'i la. O tɛ baasi ye. Ne ko n yɛrɛ kibaruya dɔ mɛn dugu kɔnɔ sisan ko an denmuso ko a cɛ binna kɛlɛkɛyɔrɔ la n ko ni ɲininka o la ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ. O y'a fɔ k'a binna kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ kɛ cogo di a tora faso kumabɔli de la. O ye tiɲɛ ye. ni mɔgɔ min dun tora faso kumabɔli la an bɛ dugawu dɔrɔn de k'o ye ala ka dayɔrɔ nɛɛma. Jati. Awɔ dɔrɔn de don. An bɛ dugawu kɛ ala ka saya k'an ma lafiya. Amina. Faso ko o y'an bɛɛ kun ye. Kosɛbɛ. O cogo d'accord. Sisan. Babi sisan to yen fɔlɔ waati dɔ kɛra e kun bɔra ne fɛ yan ko cɛ dɔ bɛ yen mun mago bɛ muso furuta la. Awɔ. Ne ko a ye muso furu wa ou bien a ma muso furu. Cɛmɔgɔ de tun don bamanan ma nka n b'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a kelen don ka jɔ furu n'a y'a sɔrɔ a kelen tɛ ka fɛn furu n b'a fɔ a ɲɛna n ko i yɛrɛ mago b'a la a ka s'i ma du kɛnɛ na yan nɔ. Baasi tɛ
n'i y'a ye i b'a fɔ ko ne mago b'a la ko n kan ka kuma sɛbɛlama dɔw fɔ a ye n'a nana an bɛ masala dɔɔnin Kulibali k'a kɛra fama ye dɛ Kulibali foli dun don n bɛ tɛmɛ n bɛ taa ɲɛfɔ an ɲɛna n bɛ taa yɔrɔ ɲini n'a bɛ fan bɛɛ ni n y'a ye n b'a fɔ an ɲɛna k'i yɛrɛ mago b'a la dukɛnɛ na i y'a mɛn non Kulibali k'a kɛra fama ye dɛ Kulibali Ala ka tile yɛrɛ I fa kun ye wele sɔgɔmada in na ko n y'i ɲininka komi I cɛ ntanya a mɛnna dɔɔnin ko n y'i ɲininka ko n'a sɔrɔ I ni cɛ kan tɛ ɲɔgɔn bolo k'a b'a fɛ k'i don furu dɔ la. Ma cogo di ne tɛ furu la ama est-ce que e kunkolo t'a fɛ ka wuli e bɛ mun furu la cɛ jumɛn b'i bolo cɛ dɔ b'i bolo de yan. Mamutu don. Allahu akibar ne ko Mamutu ka se a ko e fɔra e ɲɛna e ma d'a la dɛ e kalo joli ye e bɛ du kɔnɔ yan nɔ o bɛɛ la e ma d'a la I n'a tɛ appel kɛ bilen o bɛɛ la e ma d'a la ale b'i b'o la de ko Mamutu mɔgɔ tɛ sa ka wuli koyi mɔgɔ tɛ sa ko fila kɛ k'ale bɛna t'i furu siri a ma kaburu de kɔnɔ ye. Ma I b'a fɔ banna ne filɛ yɔrɔ min na sisan furu nege foyi tɛ ne la tugun ka d'a kan ne cɛ y'i kan di ne ma k'ale bɛ taa ni kɛlɛ in na a bɛ sigi a bɛ na fana an ye ne don furu la fɛn tɛ furu tɛ komi yɛrɛ kɛlen tɛ hali san bɔ fɔlɔ ma fɛn min tɛ san bɔ fɔlɔ mun furuko kuma bɛ e ni bada ne tɛ ka furu furuko foyi de nege tɛ ne la sisan. N'i tɛ ka furu walayi ne tɛ a la nɔgɔmani ye taa nin f'i fa ɲɛna e b'i fa dɔn pɛrɛ taa fa ɲɛna n'a m'i tulo ci k'a fɔ ma to n'i tɛ furu bi e Mamutu ta ne bɛ k'an cɛ de kɔnɔ n'i bɛ k'i cɛ kɔnɔ I dangaden I sigi k'i bɛ k'i cɛ kɔnɔ. Kulibali ça va basi foyi tɛ alhamdulillah kana jiginna koyi n'i y'a ɲi wele ka na yan I b'a dɔn kuma bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ so kɔnɔna na surtout maa ɲɛnama kuma dɔw bɛ yen a man kan I ka taa fɔ so kɔnɔ dɔ k'a mɛn vraiment a ma nɔgɔn baasi tɛ Ala kana kɛ baasi ye komi don tɛmɛnenw na I kun bɔra n ka so n denmuso ka kuma na mun y'a yira I la k'a fɔ n k'a furulen don Ala y'a kɛ cɛ min b'a bolo cɛ fatula o hukumu kɔnɔna na sisan a mɛnna dɔɔnin ne ko yan'a ka sigi ka to so kɔnɔ ye komi e kun nana mɔgɔ sɛbɛ sira la n'o ye furu sira taama ye n ka sin k'a di e ma siɲɛ kelen o de la n y'i wele n ko n bɛ nin hakilina ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔla I ye muso furu walima n'i ma muso furu n t'a dɔn n'i bɛ n denmuso fɛ furu la bilen ɲininkali ye o de ye. Tiɲɛna nin weleli in diyara n ye ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka bɔ ko in na nka n'a ma ɲɛ lajarabi kɛla maa si ka aladeli tɛ saya ye ni saya kɛla ka ban o y'o ko kɔni bannen dɛ n'a ma ɲɛ a ko b'o cogoya la ne bɛ n ka kumakan kan n bɔla yen n ye kumakan kelen min fɔ n b'o de kan n nakun ye sɛbɛ de ye n mana mana ko foyi la o diyara n ye I bɛ yafa n ma don tɛmɛnenw la ka d'a kan I nana n ka so waati tɛmɛnenw la n tun b'i faamuya de o de la n ye kuma caman f'i ma I welekun fanba kun ye min ye o de ye ka se k'a dɔn n'a sɔrɔla I bɛ n denmuso fɛ Kulibali
olu ma se yafa deli ko ma olu ma ne tɔɔrɔ diɲɛnatigɛ ko ko n'a ka di maa ye n'i taala o ko la fɛn o fɛn mana f'i ma ye o bɛɛ y'o ko in dɔ de ye i kan ko n'i ye maa taalen ko la ko kuma dɔ taala fɔ a ma ko a y'a tɔɔrɔ f'a dimina a la a taa kun bɛ ko min nɔfɛ dɛ a sɛbɛ ko tɛ n'o tɛ e ye kuma min fɔ ne ma ne bɔla dɔrɔn a kɛla i b'a fɔ ji bɔ ne k'a d'a kan ne bɛ n taa kun dɔn awɔ sisan n'a sɔrɔla i pɛrɛlen don i bɛ woro labɛn woro kɔni tɛ di ne yɛrɛ ma dɛ woro bɛ taa di ne dɔgɔnin ma ni n'olu bɛnna fɔ la problème foyi tɛ a la n yɛrɛ bɛ taa so kɔnɔ sisan n bɛ taa ci lase a ba ani a yɛrɛ ma n kɔni dalen b'a la ni ne kɔni ye n dala k'a d'i ma ka ban n'ala ma baasi foyi kɛ a bɛ taa nin furu kelen in na a se foyi t'o la ni ala sɔnna ma woroko in a ko tɛ bila ka sumaya sabula k'a d'a kan ko in yɛrɛ tun bɛ ne bolo teliya sira de kan awɔ ne dan b'i la o de y'a to don o ye kuma minnu fɔ a kuma mun caman jate k'a da mun kan tiɲɛ na n'i ka danaya da mɔgɔ kan k'i denmuso d'a ma a tant que i m'a tigi kɔni sago mɛn saya y'a sɔrɔ walima ko wɛrɛ walima a yɛrɛ muruti la i man k'a fɔ i b'i den ta k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o don i y'o kumaw fɔ n ye danaya wale y'i la wa n dan b'i la nin ko in na ni ala sɔnna nin ko in tɛ bila ka sumaya n bɛ furusira taamanaw bila ka taa i dɔgɔkɛ fɛ vieba tɛ awɔ ni ala sɔnna a ma o bɛ se a diyara n ye kana taa ten ni minɛ i k'o kɛ worosɔngɔ ye cɛmɔgɔ o bɛ n'a fɔ e ma ne dɔn dɛ ne ma n denmuso d'i ma nata la ne m'a d'i ma wariko kama e ka nin wari nin ni ne ye nin minɛ sisan kɔlɔlɔ min b'a la ne de b'a dɔn nin tɛ ne ta ye dɛ nin ye ne denmuso de ta ye ka tile hɛrɛ jɛnaw Fatumata Naam. n y'a wele baasi tɛ ne ye cɛ dɔ ka namu minɛ wa an kumana n y'a bila ka taa ni woro in dɔgɔkɛ fɛ yen ni n dɔgɔkɛ ye woro minɛ dɔrɔn i b'i denmuso labɛn tile fila in na a bɛ taa cɛla la ɔ bɛ se ka kɛ cogo di ba jɔn de bɛna taa sigi o furu la o tuma e ma fɛn fɔ i denmuso ye wa ne ye fɛn f'a ɲɛna e yɛrɛ m'a fɔ ko k'a ɲininka ne y'a ɲininka mɛ e bɛ se k'a cun ten ko e ye dɔgɔ kan lamɛn k'o bɛna taa ni woro ye i dun y'a don furu fɔlɔ in na i y'o ko kɛ tan dɔrɔn i dun k'a ta k'a dun o cɛ dɔ ɲini a ka d'o ma dɛ n'a hakili la don ne ni e kumana ne ye ni kankari da e kɛ a fɔ ne ma nin f'i ye n k'i tigɛ ne mara du kɔnɔ yan n'i y'a ye ne bɛ kuma minnu sara la n ko ne y'a f'i ye n ko bonya don n bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ n m'a sara aw la yɛrɛ i dun tɛ sabali e yɛrɛ ma ne bonya an denmuso bɛ se ka ne bonya tan cogo di Fatumata e de bɛna taa furu in na wa i b'i labɛn a diyara i ye o a ma diya i ye o i bɛ taa nin furu in na i tɛ se ka sigi ne fɛ yen o kan kan ba komi ne tɛ se ka sigi e fɛ yen o kan kan ne bɛ taa n cɛ fɛ yen siɲɛ kelen n taa n cɛ ka so kɔnɔ Alahu akubar kuma banna e y'i tulo bɛ denmuso kumakan la nin ye e ka ko kolokololen di e bɛ ne dala minɛ i denmuso ɲɛna diyagoya ye a ka ne dala minɛ min nkalon kelen kɔni tigɛ i ye fo ka taa fɔ ko i cɛ kura ka furuboloma nana don min na du kɔnɔ ko ne y'i labila i ka taa ne y'i sen da la k'a sɔrɔ ne ka ci tɛ e ani i ba aw bɛɛ lajɛlen b'a ni yɔrɔ ta o kili sanfɛ i b'i dɔn n tɛ fa dɔn o ye fa sɛgɛlen ko ye ne sɔnko ni ne banko e b'a dɔn komi k'i kɔrɔbayara sisan i ye furu dɔ kɛ i b'a la k'i bɛ ne dala minɛ n'i ma sabali n bɛ fɛn yira e la i t'a dɔn k'a fɔ ko fa bɛ sɔn ka yɛrɛ den na depuis wagati jumɛn ne bɛ kuma e b'a fɔ k'e bɛ ne dala minɛ jɛnɛbu nin ye e ka ko kolokololen de n'a sɔrɔla i bɛ ka tulo suruku soju la a bɛɛ ni ala cɛ n'i ma sabali
a ka ba furu in ma dɔrɔn n'a banna a bɛ taa yɔrɔ min i bɛ tugu a kɔ ka taa ye a ye wuli ka taa a wele ko kungo de ye n nana duguba dɛ o mara baliya ne ti dugu la dɛ. Fatim sûrement i bɛ taa sɔrɔ a taalen m'u fɛ yen vraiment n mɛnna zen in na plus de combien d'années n bɛ taa bɔ so siɲɛ kelen. An tile Ancle. Sigue mɔgɔ Ancle. Mamudu. Burange. I sigi. Mamudu do wa? Awɔ Mamudu de don. Ayi. Sugo wa miiriya. Mamudu yɛrɛ don. Mamudu de don kɛ Burange. Ne yɛrɛ de don. Foyi tɛ la. N tɛ ni foyi tɛ na. Allahu akbar. La hawla wala quwwata. Mamudu na diɲɛ tigɛ kabako ye koyi. Cogo di tantɔ Burange? Ça fait ko foyi t'i la. Mais ni fɛn bɛ na i bɛ n ye yan. Ne yɛrɛ n tigi faamuya dɛ. Mais n kɔnɔ ma gan wa? U nana fɔ anw ye yan k'e sara. Ko jumɛn? Oh, cama kɔni ma ça va? Ça va, alhamdulillah. An ba. Basti. An ba. Alhamdulillah. I tɛmɛtɔ gɛrɛ na o don i ko k'i mago bɛ na. Voilà. Ok. Yeah. Bilakasuma tere man ɲi. O man ɲi. Affaire dɔ de bɛ ne bolo. N bɛ fɛ a ka kɛ teliya la. Wa n'a ɲɛna fana bɔfan bɛ d'i ma. Bɔfan. An kɔni ka ko bɛɛ bɔfan ye o joli ɲɔgɔn. I famana ka 5000 minɛ i tigɛ la yɔrɔ. Ne ni 5000 minɛli cɛ depuis saro na sini seliba. Bon i bɛn'o de minɛ san. 5000? Ci jumɛn na? I b'a dɔn den dɔ de bɛ sigida in na yan. Tiɲɛna dennin ka ko yɛrɛ de diyala ne ye kosɛbɛ. Ka taa ka ko de ɲɛnabɔ ka d'i ma. O kɔni ka nɔgɔn sa. A tɔgɔ. Nka ko in de ma nɔgɔn dɔɔnin. Ko in ma nɔgɔn dɔɔnin de. Parce que dennin ko a furulen don cɛ dɔ ma. Bon dennin ka di ne de ye. Ne de mako b'a la dennin ka na ne fɛ yen. Mais dennin furulen bɛ cɛ min ma o yɛrɛ mako tɛ dennin na. Ka d'a kan ni ma fili o ye sɔrɔdasi de ye.
wɛrɛ filɛ n'o tala na waati t'a la deni kɔni kelen tun bɛ ɲama nɔgɔsilen yanni fɛn na san'a ka tiɲɛ donc ne bɛ fɛ ka solution bɛ ɲini ka se k'a sɔrɔ k'a kɛ n ta ye. mais e ma ja la n'i sera la ti ban e ma fɔ ka ban kɔni a cɛ tiɲɛ a cɛ sigilen tɛ walima fɛnw cɛ Bamakɔ musomanin min bɛ bɔ o ma sisan o man ca dɛ ka jiw la u ka tila k'u ta kɛ ɲɛnamunumunu ye ayi e kun bɛ don a ka direct la dɔrɔn courant direct walima i k'a fɔ n ye dɔrɔn n bɛ don a ka courant direct la k'a ka numéro ta ka d'i ma. n'i y'a ye ne y'i wele n ko mission bɛ yen o de ko don quoi parce que ne n'a kumana ne donna sira o sira fɛ a sira si ma ɲɛ a b'a la ko non ko cɛ ye layidu d'a ma ko cɛ ko k'a bɛ segin ka na ale tɛ se ka t'i sigi mɔgɔ wɛrɛ kun quoi ale dan b'a cɛ ka layidu kan na. kan kelen tigiya sisan. voilà donc sisan problème bɛ yɔrɔ min ye sisan tenni bɛ ne bolo. Sorasi tenni bɛ ne bolo san ne bɛ fɛ i ka n'o tenni de ta i b'o don i yɛrɛ la n bɛ taa yɔrɔ yiri la i bɛ don i bɛ t'i yɛrɛ kɛ sorasi ye a cɛ baara ɲɔgɔn dɔ donc i bɛ taa yira a la k'a fɔ k'aw tola kɛlɛ la ko a cɛ sara a bɛ ne dɔn fɔlɔ a t'e dɔn a banna voilà ni n'o de kɛ e bɛ 5000 di ne ma sisan wa walima ni n'o de kɛ 5000 e ka ne bɛ ka min fɔ e dan ye ka taa mission kɛ a kɛcogo la dɔrɔn. o kɔni ka nɔgɔ sa o ka taga du kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ a ye k'a cɛ sara o tɛ wa cɛ sara o banna wa i b'a fɔ fɔcogo la a ka don a kun na ka ɲɛ a yɛrɛ ka d'a la quoi terikɛ tigɛ mɛnni la wa maa min bɛ gɛrɛn na depuis ne y'o de f'i ye depuis seliba fo sisan ne ma 5000 sɔrɔ ni nin ye ne ka 5000 sɔrɔ n bɛ taa kasi a da la yɛrɛ de e k'i sigi k'a la o banna o i b'a dɔn ne ni bɛɛ tɛ affaire kɛ ne bɛ mɔgɔ min wele n ka affaire la maa dɔ i bɛ se k'a kɛ o de y'a to n y'i wele o kɔni o banna n'i y'a kɛ 5000 in yɛrɛ dama tɛ dɛ e k'a kɛ i ka da o ma affaire ka reçu n'i nana min bɛ se ka faga 5000 in kan ka d'i ma ne yɛrɛ b'o dɔn n kan k'o kɛ cogo min taa so yɔrɔ yira n na n'an ka taa maa yir'i la sisan wallahi an yɛrɛ saraka bɔ o bɛ ɲini ka san kelen bɔ sisan ne sara wa mais jɔn fana nan'o fɔ yan a bi maa tɛ kabako ma koyi mɔgɔ bɛ se mais hali ni ne sara n burankɛ ne aw bɛ se ka n burankɛ ne mana san ne ka saya bɛ dugu wa aw fana kɔni t'a fɔ k'aw dar'o la an ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la saya ka kɛ o ma fɔ arajo la a communiqué foyi ma kɛ aw bɛ se ka da o la cogo di. n burankɛ fo ni yafara ne ma. a yafɛ ma. wallahi fo ni yafara ma an yɛrɛ y'an sigi a bɛ ɲini ka san kelen bɔ sa wa ne yɛrɛ obligé la sa n ko min i muso don furu wɛrɛ la. n burankɛ. wallahi. ko ka don furu wɛrɛ la wa. wallahi. ni Fatimu kɔni y'o kɛ a ma hɔrɔnya k'o ye dɛ n ko ne y'a fɔ Fatimu ye ne n dalakan de d'a ma n ko n bɛ taa wa n bɛ segin a tiɲɛna n'a kɔni donna furu wɛrɛ la kɔni a ma hɔrɔnya k'o ye. Fatimu ma sɔn Fatimu ko k'a ti don furu foyi la ko bari e ye dalakan dalen ma wa k'i ko k'i bɛ na a ma sɔn ne yɛrɛ de tun bɛna diyagoya sa komi muso bila yɛrɛ ma a ma ɲi Fatimu bɛ sunɔgɔ la so kɔnɔ. a bɛ sunɔgɔ la. awɔ. n burankɛ i k'a wele ka na. su wililen wa bamanan mun kɛra. n buramuso mun nu kɛra. i jɔ dɛ Kulubali nin ye jɔn ye. ale yɛrɛ don cɔ. ayi ale tɛ. n ko Mamutu don foyi tɛ Mamutu la. ko Mamutu sara Mamutu filɛ. ja nin bɛɛ ye kalabanji kumaw ye. Allahu akibar. n burankɛ a t'o bɛɛ to yen a ka muso yira n na n muso ɲɛnafin bɛ na. kana jɔrɔ manamanakaw ka manamanakan fɔ don u tun bɛna n don fili fu la. Fatumata. naamu. bonne nouvelle bɛ yen. n burankɛ. a ka ɲi wuli an ka taa n'a muso ka fɛɛrɛ kana kabakoya koyi. Mamutu filɛ koyi. n bɛ furu nin kanu. Basi t'i la. non basi foyi tɛ. foyi m'e sɔrɔ. non fɛn m'an sɔrɔ. Allah ne ye nin f'u ye o u ma da ne dala kuma na ne ko n e ma sa n e dala kan di ne ma n e bɛ segin ka na a filɛ Mamutu nana koyi
Basi t'i la kɔni. Basi foyi tɛ yen. I ɲɛnafin kun bɛ n na dɛ. Ɲɛnafin kun bɛ ne yɛrɛ la. I b'a dɔn Fatimu, ne ye mɔgɔ dɔ de ye n dala kan ka gɛlɛn ma ni fɛn bɛɛ ye. N diyara ne ye bi sa. Ne de y'a fɔ n yɔrɔ n da la n ko n bɛ taa wa n bɛ segin. Wa i y'a kɛ fana. N seginna dɛ. Aw tɔw dun kɔrɔ basi foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ. Bon olu ye an bɛ tila k'o kuma kɛ. N'Ala sɔnna. Basi I t'i la. diyara ne ye sa. Sagi bɔ dugu. An bɛ taa so. An ka taa. Awɔ. Iyo an ka taa. Fati.